Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Kalandenw ye nboma ɲuman caman bɛ ne fa ka du kɔnɔ ne bɛ taa o yɔrɔ la bɛɛ ne bɛ segin ka na kokura ka ni ne nana tuma min na ne bɛna danaya sɔrɔ tun wa. A y'a fɔ kalandenw ye wagati na gɛlɛya tuma gɛlɛnw na kɛ o kɔ ne bɛ segin ka na ka ni ne nana tuma min na ne bɛna danaya sɔrɔ tun wa. A y'a fɔ kalandenw ye a ye to aw ɲɛna ka delili kɛ tuma bɛɛ ne bɛ taa n bɛ segin ka na tun ka na aw bɛɛ taa. Ne bɛ nin fɔ dannabaw ye an ka to anw ɲɛna ka delili kɛ tuma bɛɛ ka banba danaya la fo ka se Yesu nadon ma. Kɔrɔbɔli mana anw sɔrɔ an ka to anw ɲɛna ka delili kɛ tuma bɛɛ ka banba danaya la fo ka se Yesu nadon ma. Yesu taatɔ ye kuma dɔ fɔ an ka miiri kuma na ne bɛ taa ne bɛ na danaya sɔrɔ tun wa.